kelen di ma ala ka kuranɛ kɔnɔ yaku mami mako b'a la ka diɲɛ nafolo sɔrɔ nafolofin kirikiri i b'i fɛ ka ala wele a la ala k'a d'i ma mina aya kelen di ma kuranɛ kɔnɔ bi billahi cɛ o cɛ y'a kɛ nkali na ala bonya na ala b'i laminɛ ayi siga tɛ na dɛ ala de ko an ka ale wele ale ala b'an jaabi udu'uni astajibu lakum ay ala wela ka toro la ay ala wela ka dekuna ay ala wela ka kamanagaw na ay jiye mogow toyi aka ala weli billahi ala bawlamini ninga kusay ka do muri shitane kasa ninga kusay ka do bulisona ka ninga kusay ka do komobolaka ibi seli ala minye ibi su ala minye o ala kumakan min o do de di ema ika ala wele nayi kaka da kongo nayi billahi abi son nafolo la ta kana tala muriya yi tiɲɛ mais muri kalabanciw de muriya tiɲɛ arajow bi ta telew bi ta tiɲɛ ti fɔ bilen galonw bɛ tigɛ terikew ni jɛɲɔgɔnw a n'a sigiɲɔgɔnw olu bi bila ka appel kɛ ko karamɔgɔ ɲ'i ka nin baara in kɛ a ɲɛna ka sɔrɔ a bɛ galo o falen don an ka arajow la bi ala mali ko ye dɔnnibaa jamana di n'i nana mali la n'i ka tɔɔrɔ n'i ka kamanagan ye billahi morikɛ kelen b'a ɲɛnabɔ mais an bi don min n'a fɔ bi i bɛ don mori ba kelen kan mali la yan n'i ka tɔɔrɔ kelen ye surtout nafolo ko walima i ka muso ko yaku n'i y'a fɔ mali ye karamɔgɔ ye i mako salaw ne m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais a ye recherche kɛ a caman foyi ti dilan la o tuma aya kelen m'o di ma ala ka kuranɛ kɔnɔ bi yaku lamɛnbaaw ka kɔrɔbɔ k'a lajɛ ani Konate kanubagaw u k'a dɔn ko dɔnni ye tiɲɛ ye u k'a dɔn ko kuranɛ ye tiɲɛ ye ja ni maa ye ala wele ni kuranɛ ye ala bi sɔn k'i laminɛ fantanw a ye ala wele ni kuranɛ ye dutigi dɛsɛbaatɔw mina ala wele cogo dɔ di aw ma ala ka kuranɛ kɔnɔ ala wele n'a ye nkali na ala bonya na a b'i laminɛ aya in filɛ nin ye suratu waqi'a don yɔrɔ n y'a fi ala kira kumana kan watajaluna rizikakum annakum tukazibuna waqi'a aya 80 ani aya 6 walima aya 80 ani aya 2 aya 82 don o tumana yagu ni aya in sɛbɛ watajaluna rizikakum annakum tukazibuna n'i y'a sɛbɛ ka nasi bɔ i b'a kɛ minan dɔ kɔnɔ a kɛla filen yo a kɛla bitoni yo i b'a nasi k'o kɔnɔ i bɛ taa ntigiɲɛso la yɔrɔ ntigiɲɛ ye ala ka dandanfɛn dɔ de ye olu bi yaala yaala de foro t'u bolo jiginɛ t'u bolo mais yaku u bololankolo bi segin mais u bolo falen bi don u ka ntigiɲɛso kɔnɔ o tuma i bɛ yaala ntigiɲɛso la yaku i bɛ ɲɔ minnu bɛ ta ntigiɲɛw fɛ ka taa bila ntigiɲɛso la walima u bɛ malo minnu ta ka taa bila ntigiɲɛso la i b'o dɔ de ɲini ni k'o fara ɲɔgɔn kan ka na o susu k'o mugu bɔ n'o mugu bɔra i b'o mugu dɔɔni ta i b'a kɛ nasi in na o tumana parfum qualité min ka di i yɛrɛ ye o dɔ ɲini k'o kɛ o nasi la e ka to k'o mun i fari la yanni i ka bɔ ka t'i ka baarayɔrɔ la yanni ka bɔ ka t'i ka bitigi la yanni ka bɔ ka t'i ka taama na yaku n'i ye nin kɛ billahi diɲɛ don o don n'i ye nin mun i fari la ala i bolo falen bi sigi so ayi siga tɛ na dɛ Nabilayi Sulemana filɛ don dɔ a n'a ka jamakulu bɔra k'u bi taa ala wele sanjiko gɛlɛya la mais u taatɔ Sulemana k'u ma k'an ka segin an ka duwawu jaabilen don u ko mun na an ka segin an ka duwawu jaabi la an ma ala wele fɔlɔ e ko k'an ka segin Nabilayi Sulemana ko ntigiɲɛw filɛ ka ala wele sango la ko ala y'u laminɛ wa sɔɔni sanji bɛ na yaku billahi a ma tɛmɛ sangani kan ala ye sanji d'u ma o tumana ntigiɲɛ ti da kulonkɛfɛn ye kabako fɛnba do billahi yaku n'an bolo la sa ni sura kelen kuranɛ kelen iza wakati e mago b'a la ka nafolo sɔrɔ teliya la ka nafolo baara jɛlen kɛ e ye i ka nafolo sɔrɔ ni ala tɔgɔ jɛlen ka sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ ka sɔrɔ i ma taa sitanɛ baarakɛla fɛ ka sɔrɔ i ma taa kɔmɔtigi fɛ ka sɔrɔ i ma taa farabatula fɛ yaku iza wakati do billahi ala kira kumana kan a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka ayi mago bi nafolo la na iza wakati barake nafolo direct do nɔgɔ t'a la conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ ayi diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka
o tuma o nafolo baara jɛlen an b'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye fantanw ni miskinaw minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ Mali la yan diɲɛ bɛɛ an b'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye cɛw ni musow yaku baara in ka teli o ye teliya dan ye n'i y'a baara kɛ bilahi Ala b'i sɔn nafolo la i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i kɛra cɛ o i kɛra muso ye o yaku Ala bɛ nafolo sababu d'i ma i bɛ nafolo sɔrɔ o tuma ale baara in an ye nɔgɔya k'a la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ nɔgɔya donna baara in na baara in ye 30,000 de ye nka i bɛ 15,000 sara ani i ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara Iza Wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la o tuma a ye nin video in lase dutigi fantanw ma ani bololankolow ni dɛsɛbaatɔw ani yatimɛw ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye a bɛ faamuya ni dɔrɔlaw yɛrɛ tɛ yaku an ka telefɔni numéro filɛ n'i ye weleli kɛ o numéro la i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ que ça soit i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier bɛɛ bɛ se ka Iza Wakati baara kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o tuma na telefɔni numéro o de ye +223 72 24 02 98 i bɛ nin numéro kelen affiché an ka vidéo kan numéro kelen pe yaku n'i y'an wele a la i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma na a faamuko ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ ma n bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ fayida min dilen filɛ an fɛ yarabi maa min mana ta ka baara kɛ n'a ye Ala ka barika don a la Ala k'o kɛ nin sunkaloba in bonya kama sɔli ala rasuli o tuma yaku ka sigi a ka Iza Wakati baara in kɔni 30,000 don mais i bɛ 15,000 sara n'i ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu baara bɛ se ka kɛ k'i to yen nɔ i dan ye ka weleli kɛ an ka telefɔni numéro la o tuma Ala k'an bɛn sababa ma Ala ka laɲiniw sabati ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.